Suratul Masad. Ne tasuma jiri, tasuma juru fuganɛ, o kofɔli sura ye, ka tasuma fugan k'a kɛ jurukisɛ, o bɛna fɔ sura in laban na. Makiyatun. Makan sura don, a jiginna ka ciden to Makan sigi la. Wa ayatuha. A dakurunyaw jate. Khamsatun. Awa, dakurunya 5. Nazalat. A jiginna. Ba'da suratil fatihati. Suratul fatiha kɔfɛ. Bismillah. Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. Arrahman. Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. Arrahim. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. Tabbat yada abi lahabin. Ala ko Abu Lahabi tɛgɛ fila, o halakila. Wa tab. A yɛrɛ fana halakila. Abu Lahabi, ciden fanincinin dɔ, Kurɛsi dɔ, Bani Hasimi dɔ, ciden fanincinin dɔ, nka Ala ye nin sura in jigin k'a ka halakili kuma fɔ kuranɛ kɔnɔ. A bɛ kalan fo ka taa diɲɛ wuli. O b'a jira k'a fɔ ja hadamaden ka danbe y'i ka baara de. N'i ka danbe ɲana, n'i ka baara ɲana, i bɛ sanfɛ, foyi tɛ se k'i jigin. Nka n'i ka danbe ɲana, n'i ka baara ma ɲɛ, i jigilen don dɛ. O la ciden b'a fɔ hadisa la, sallallahu alaihi wa sallam, k'a fɔ man bata'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Ni mɔgɔ mɔgɔ n'i ka danbe y'i to kɔ, n'i ka baara y'i to kɔ, i ka danbe tɛ se k'i bila ɲɛfɛ. Ɔ lahara don na, ni buru fiyɛra, danbe ko banna. Mɔgɔ bɛ ɲininka baara de la, maa tɛ ɲininka i ka danbe la. Danbe kun ye an ka se ka ɲɔgɔn dɔn. Sinji bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, u na ɲɔgɔn dɔn, u n'u ka sinji sira taama, an n'a dɔn k'a fɔ anw de ye kelen ye. Nka danbe ko mana i n'a fɔ maa caman y'a faamuya cogo min na k'a fɔ siya ɲumanw de bɛ yen ani siya jugu, siya fɛn fɛn bɛ yen, ɲuman b'a la, juguman b'a la. N'i kɛra Bani Hasimi ye, o kɔrɔ tɛ ko Bani Hasimi bɛɛ ka ɲi dɛ. Ciden bɔnna o de, sallallahu alaihi wasallam, nka a kɔrɔ tɛ k'u bɛɛ ka ɲi. Ɲuman b'u la, juguman b'u la. Danbe la, sankɔrɔ talen don. Ciden sallallahu alaihi wasallam ko an ka ale ka place in kɔlɔsi o la. Sirifu Bani Hasimu, ciden ka jɔyɔrɔ, an k'o kɔlɔsi o la. Maa kana dɔgɔyama ta k'u sɛgɛrɛ, maa kan'u dɔgɔya, maa kan'u nɛni. Ciden ka fasolamɔgɔw, ne y'u dɔgɔya, i ka dɔgɔya min bɛ se ciden ma dɛ, sallallahu alaihi wasallam, n'i m'i yɛrɛ kɔlɔsi. N'i ye siya nɛni, awa, siya maa ɲuman n'a maa jugu, i ka nɛni bɛ s'a bɛɛ ma dɛ. O la ciden ka kabila, n'o ye Bani Hasimi ye, u ni bonya ka kan, u ni dɛmɛ ka kan fana. Ciden tile la, sallallahu alaihi wasallam, ganima mana sɔrɔ, ni kɛlɛ kɛra, min mana sɔrɔ, a bɛ tila duuru ye. Ciden bɛ tila k'o duuru in tila duuru ye ka kelen d'u ma, sabu olu hidiya de dagalen don u ye, sɔnnifɛnw de dagalen u ye. Nka saraka, olu t'o dun. Fɛn fɛn tɔgɔ ko saraka, jaga, u t'o dun. I bɛ baga olu ma de k'u sɔn, nka ka saraka d'u ma, u t'o dun. U yɛrɛ fana man ka jaga minɛ k'a dun. Jaga ye mɔgɔ ka nɔgɔ de, o man kan. Fɛn fɛn tɔgɔ ko saraka, dumuni tobila y'a ka dumuni tobi ko saraka don, a tɛ bɛn sirifi ye k'a dun. Sirifi, fɛn fɛn tɔgɔ ko saraka, olu ka sani a ma. Ɔhɔ, baara, lahara don na, baara de bɛ lajɛ, danbe tɛ lajɛ. Bon, ciden, n'i y'a fasolamɔgɔ dɔ de ye, a bɔra siya ɲuman de la, nka baara de y'a jigin k'a to kɔfɛ. A bɛ lagosi ni nin sɔrɔ in ye fo ka taa diɲɛ wuli. A kɛra ni kun jumɛn ye? Ciden sallallahu alaihi wasallam, Ala ye aya jigin a kan: wa anzir ashirataka alaqrabin. I fasola mɔgɔw, baden suru yɛrɛ, u kun gosi dɛ. A fɔ k'a jɛya u ye, u ka Ala kelenya batu la, u ka tugu i kɔ batu la. Ni fɛn fɛn m'a kɛ, i tɛ kisi dɛ. K'a fɔ ni ciden bɛ bɔ dugu kelen na, o tɛ maa kisi. Ni ciden bɛ bɔ faso kelen na, o tɛ maa kisi. A f'u ye k'u yɛrɛ kisi Ala ka jangata ma kabini kɛlɛ, a f'u ye dɛ. Ɔ, ciden sallallahu alaihi wasallam, don dɔ a sɔlila ka yɛlɛ Makan kulu kan, u b'a fɔ kulu ma ko Safakulu. Safakulu ye kulu ye, laada ko don Makankaw bolo. Ni mɔgɔ mɔgɔ jɔra o kulu in kan sɔgɔma joona fɛ wala waati waati ka kulo bɔ, Makan bɛɛ b'i laminɛ. Tɔw b'a dɔn k'a fɔ kuma lankolon t'i da, o ye laada ko de. N'i kɔni yɛlɛla o kulu in kan ka weleli kɛ, hali maakɔrɔba min tɛ se ka taa, a b'a ka denmisɛn bila ka taa taa a lamɛn, kibaruya jumɛn bɛ yen. Sabu kuma lankolon tɛ fɔ yen nɔ. Ni koba bɛ ka taara dugu ma, i bɛ taa jɔ yen nɔ, n'i ye kulo bɔ, dugu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dugu ko de ye nin ye, bɛɛ b'i lamɛn. Galo gale an ka dugu in kɔnɔ, ntalan dɔ bɛ yen, dolo n'a gosikan bɔra, bɛɛ bɛna jɔ duda la. Awa, sabu u b'a dɔn k'a fɔ a bɛ na ni kibaruya de ye, kibaruya min ye koba ye. Ni min ma bɔ, o b'a ka denmisɛn bila dɔlɔn kɔ cogo di? Bɔn, Makan nin kulu in, ni fɛn fɛn yɛlɛla yen ka kulo bɔ, bɛɛ b'i lamɛn. O tuma na ni aya in jiginna ciden kan sallallahu alaihi wasallam, ale fana sɔlila sɔgɔma joona ka yɛlɛ kulu in kan ka wele kɛ: ya sabaha, ya sabaha, ya sabaha, sɔli ka bɔ, sɔli ka bɔ, sɔli ka bɔ. Ee, bɛɛ bɔra. Min bɛ se ka na maakɔrɔba la, o nana. Min tɛ se ka na, o y'a ka denmisɛn bila ka na. O tuma min na ni mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ciden kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam, a ye kan b'o ma, a ko: Makankaw, ni ne ko aw ma sotigiw filɛ kulu kɔfɛ, kɛlɛkɛlaw don, u n'a dɔn, u n'a tɔ dɔ bɛna bin Makan kan, a bɛ dan na wa? A bɛ n tiɲɛ tigɛ wa? U k'a la ko an bɛ tiɲɛ tigɛ. Aw i faradama ma nkalon mɛn na, n'i ko ten, an b'a labɛn. Sabu kabini sabatigiw minnu nana ko bɛna alikaba ci, ni Ala ye olu halaki, dugukolo maa si ma faranya ka na bin Makan kan. Hali Makanka, u man fari la. Hali Makanka taamana ka taa wayasi jamana kɔnɔ, n'u y'a dɔn k'i ye Makanka ye kaban, bɛɛ bi ko nin ye Ala ka soma de, nin ye Ala ka soma de, bɛɛ b'i bonya. Ɔ, ni maa nana fɔ ko sotigiw natɔ la k'u bɛna bin o Makan kelen kan don, a o ko a bɛ min da dɛ, e ma deli ka nkalon min na, n'i y'a fɔ kɔni, anw bɛ da la. Awa, ciden ko: a ye hakili sigi, sotigi tɛ yen, kɛlɛkɛlaw tɛ yen. Ala ko n k'aw kun gosi lahara jangata la, a y'aw yɛrɛ kisi ka bɔ Ala ka jangata ma lahara don na. Ne tɛ se ka maa kisi dɛ, n k'a fɔ aw ye k'a jɛya, dakunya kelen don: la ilaha illallah, batufɛn tɛ fɛ Ala. N'a y'a fɔ, a bɛ hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na, a bɛ hɛrɛ sɔrɔ lahara, wa a b'a yɛrɛ kisi Ala ka tasuma ma ni nin de ye dɛ. Ko ka nin de fɔ aw ye, bɛɛ k'i yɛrɛ kisi ka bɔ Ala ka jangata ma. Ne tɛ maa kisi ko ne a ye dugu kelen maa ye, n tɛ maa kisi ko n'a ye kabila kelen maa ye, n tɛ maa kisi ko ni a ye faso kelen maa ye. A y'a fɔ k'a jɛya, Makan bɛ ye. A m'a tɔ ma, a ye Makan kabila bɛɛ ta n'a tɔgɔ ye kelen kelen: ya bani fulan, ya bani fulan, ya bani fulan, karisalakaw, karisalakaw, a y'a yɛrɛ kisi, karisalakaw, a y'a kɛ a yɛrɛ kisi dɛ, ne tɛ se ka maa si kisi. Ka taa fo a ka wele nana se Bani Hashimi, n'o yɛrɛ a yɛrɛ ka faso bulon ye. A ko u k'u yɛrɛ kisi dɛ, ale tɛ se ka maa si kisi. A tɛnɛ k'a wele, a denmuso k'a wele k'a jɛya bɛɛ ye: Ala ko n k'a fɔ a ye, n y'a fɔ a ye dɛ, ni bɛ min kɛ, i k'o kɛ, ne tɛ se ka maa kisi dɛ. Lahara don na, bɛɛ ka baara de b'i kisi, bɔkolo tɛ maa kisi dɛ. Ɔ, ciden sallallahu alaihi wasallam a ye dakuruɲɛ in fɔ fo k'a se a dan na. A tilalen min kɛ, a ka wele kun ye nin de ye. Ha, bon, ni kɔrɔfɔ fɔra, n'i yɛrɛ ka maa y'i bonya, mɔgɔ b'i bonya kɛ, nka n'i yɛrɛ ka maa y'i dɔgɔya, mɔgɔ b'i labila. Ɔ, ciden tilala a ka kɔrɔfɔ la dɔrɔn, ciden fanicinin, n'o ye Abi Lahabi ye, Abdul Uzza, maa kun don, a cɛ ka ɲi, a nɔrɔlen don f'a ɲɛ bɛ mɛnɛ, a ɲɛda bɛ mɛnɛmɛnɛ n'a yɛrɛ. O la o k'a ma ko Abi Lahabi, ko mɛnɛni tigi, a ɲɛda bɛ kɛbɛ kɛbɛ n'a yɛrɛ. Ɔ, ale ye tɛna ka wuli k'i tɛgɛ fila fa bɔgɔ la k'a cɛ k'a bɔ ciden kan, ko ciden ma: taban laka sa'iral yawm alihada jama'atana, ko halakili b'i ye bi bɛɛ, e y'an fara ɲɔgɔn kan nin dɔrɔn de kama, an baliku kɔrɔba k'an bɔ an ka du kɔnɔ nin sɔgɔma joona in na ko wajili. Ko halakili b'i ye bi bi bɛɛ a ye nin de kɛ k'a ko di. Ɔ kɛlɛ kaba jama fana waarula, jaabi ma di, u ma tuubi. Ala fana ye nin sura in de jigi, a ye a tɛgɛ fila min fa bɔgɔ la k'a bɔ ciden kan, ko a tɛgɛ fila halakila, wa a yɛrɛ fana halakila. Kibaruya min b'a la, a bɛ k'o de fɔ. Ani a muso jugu, a muso jugu in fana kun ye, sabu cɛ jugu ni muso jugu de bɛ ɲɔgɔn mara. Umu Jamila ale fana kun ye muso juguba ye, ɲɛ kelen kun don. Cɛ ka jugu cogo cogo, ale fana ka jugu komi cɛ cogo. U ye ciden tɔɔrɔ kosɛbɛ, u ka du ni ciden ka du nɔrɔlen tun bɛ ɲɔgɔn na. U y'a tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛɛ danna. Ala ye sura in jigi k'olu de ka kibaruya fɔ nin na. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ala ko Abi Lahabi a tɛgɛ fila halakila, wa a yɛrɛ halakila. A ka nafolo ma kaarili kɛ ka b'a ma, a n'a ye baara min kɛ, a ye baara min kɛ o tɛ foyi ɲ'a ye. A ka nafolotigiya in o tɛ foyi ɲ'a ye. A ye baara jumɛn kɛ? Sabu ale balimakɛ de ye Abudulayi ye, n'o ye ciden fa ye alayhi salatu wasalam. Abudulayi ye furu kɛ, a muso ye kɔnɔ ta, n'o ye Aminata ye. A kɔnɔya fɔlɔ yɛrɛ don, kalo 6 dɔrɔn Abudulayi fatura. Abudulayi den man di kun don, a kun ka di bɛɛ ye, nka a ma si sɔrɔ. Bon, a fatura k'a kɔrɔkɛ ninnu bɛɛ to yen. Bon, a fatulen min kɛ, ka a den jɔlen, a muso jɔlen tɔ ni den ye. Bon, bɛɛ ka aladeli ye mun ye? O den ka kɛ cɛ ye. Kɔrɔ Abudulayi ka bulonda dayɛlɛlen na tɔ. Nka n'o kɛra muso ye kaban, ka bulonda bɛna datugu. Bon, k'aladeli ye a ka dencɛ sɔrɔ. Bon, ala y'a kɛ Aminata nana, an ba Aminata nana a yɛrɛ sɔrɔ ni denkɛ ye, n'o de ye ciden ye alayhi salatu wasalam. O jiginnen, ale Abi Lahabi kelen, jɔnmuso min taara fɔ a ye k'i balimakɛ muso jiginna Aminata, k'a jigira, a jigira ni dencɛ ye. O nisɔndiya bolo, a ye jɔnmuso ye, a y'a hɔrɔnya Ala ye. A sewara ni ciden ka bangeni ye, a ye jɔ in hɔrɔnya. Ɔ, a ye o jɔ min hɔrɔnya, n'o fɔra a ka kibaruya la, a ye baara ɲuman kɛ. I sewara ni maa min bangeni ye, f'i ye jɔ ka hɔrɔnya a ka bangeni kama, ko da a sabu a kɛra dencɛ ye. I balimakɛ ka du dayɛlɛla sa. Ɔ, o den nana ni hɛrɛ min ye ka tila ka ban o la. Ala ko ko o a ye ɲuman min kɛ nin ye, o t'a nafa, a tɛ foyi ɲ'a ye. A ka nafolotigiya tɛ fɛn ɲana a ye, wa a ka baara ɲuman kelen fana tɛ fɛn ɲa a ye. Sabu n'i fɔlɔla ɲuman na ka taa laban juguman na, juguman in de bɛ fɔ, ɲuman in tɛ fɛn ɲa tugun. Sayasla naran zata lahab. Sɔɔni sa a bɛna jeni tasuma na min ye mɛnɛni tigi ye, o ko ale ma ko mɛnɛni dun kɛ. Wa a bɛna jeni min na lahara dɔn na, o fana ye tasuma mɛnɛ de. A tɔgɔ n'a ka jenifɛn ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Wa imra'atuhu. A n'a muso jigin, n'o ye Umu Jamila ye. Hammalatal hatab. Min ye dɔgɔ tala ye, min ye dɔgɔ tabaa ye, dɔgɔ ŋɔni. A bɛ ŋɔni bolow de ta su fɛ ka to u da da ciden ɲɛ sira la. Ni ciden bɔra k'a bɛna sali, wala a bɛ taa saliyɔrɔ la, a na fɛrɛ kɛ ŋɔni na, awa walasa ka ciden tɔɔrɔ. Ale fana ka baara kun y'o ye. Waati yɔrɔ dɛ, a bɛ taa sɔfɛ ta, sɔfɛ ka na kɛ ka ciden ka bonda bɛɛ nɔrɔgɔ. Nka ciden muso fana kun ka ɲi, ale ye muso jugu ye, ale bɛ taa ciden ka yɔrɔ bɛɛ ɲaami ni ŋɔniw ni dɔgɔbolow ni awa sɔfɛw ye. Nka ni ciden muso bɛ bɔ, n'o ye an ba Khadija ye, ka na nin bɛɛ bɔ yen, ka yɔrɔ bɛɛ ko k'a sɛnɛya. Mɔgɔ ka jan ɲɔgɔn na dɛ. Dɔ ka jugu, o ye juguya dan ye, dɔ fana ka ɲi, o ye ɲumanya dan ye. A tɛ dɔn a ɲɛna, a t'a la kuma fɔ. Ɔ, Ala ko ko ale kɔni a bɛna jeni tasuma na, a n'a muso jugu in, n'o de ye dɔgɔbolo tabaa ye, dɔgɔ tabaa ye kɔni. Fi jidiha hablum min masad. Jurukisɛ bɛ kɛ ale kan na kabini tasuma juru fugannen na, tasuma juru bɛ ka tasuma fugan k'a kɛ jurukisɛ ye, k'o dulon a kan na, k'a dulon jahanama kolon kɔnɔ. Hali juru dulonni yɛrɛ dama, o y'a dama tɔɔrɔ de, nka a bɛ kɛ ten de k'a dulon jahanama kɔnɔ. A tɛ ko tigɛ dɛ. A b'a la ten dɔrɔn, o y'ale ka jangata cogo ye. Ɔ, Umu Jamila a ye sura in kalankan mɛn min kɛ, a ye fara belebeleba ta, muso ye, ka taa yaala ka ciden ɲini sallallahu alaihi wasallam. A taara sɔrɔ ciden ni Abubakar ninnu sigilen bɛ alikaba suma na, alikaba kɛrɛfɛ. Nana k'i munumunu, k'i munumunu, k'i ɲɛ woloki woloki, a ma ciden ye sallallahu alaihi wasallam. Ciden bɛ yen, nka Ala ye ciden tunu a ma. A munumunu ka munumunu, a m'a ye min kɛ, a ye Abubakar wele. A ko Abubakar ma k'i ɲɛ bɛ nin na wa? Ko hɔ. O y'a sɔrɔ o fara in dogolen bɛ a ka fini kɔrɔ. K'i ɲɛ bɛ nin na dɛ, ko n nana i ka cɛ de kama bi. A tɛ k'anw nɛni kuma de fɔ mɔgɔw ye dugu kɔnɔ, ko ni kun y'a sɔrɔ yan bi, n kun b'a kun ci ni nin kaba in de. A sɔrɔla ka a ka nɛni kumaw fɔ k'i kɔ di ka taa. A taalen, Abubakar ko ciden ma sallallahu alaihi wasallam, a ko a m'i ye wa? A ka ma ɲɛ dɛ, k'Ala ye n dogo a la dɛ. A nana, a m'a ye. O de la ciden sallallahu alaihi wasallam n'Abubakar tun bɛ kuluwo kɔnɔ, ni ɲininikɛlaw nana n'u m'u ye, bon, Abubakar ko ko maa ma biri dɛ, ko ni hali maa kelen kun birila, k'u kun b'a ye. Ciden kun t'a ɲɛ dɛ. Maa saba n'a maa fila taara dogo, Ala y'aw sabanan ye k'a bɛ ye cogo di? O la Ala ye ciden tunu a la. Wa sura in jiginni a ma bɛn a ma, nka u yɛrɛ y'a kalantɔ, a kalantɔ mɛn kabini u ma sa, u ka lahara jangata cogo k'a ɲɛf'u ye. O la o b'a jira k'a fɔ maa ɲuman kɔ, maa ɲuman ɲɛ dɔn. Jɔn de ye maa ɲuman ye? Min sɔnna Ala ta ma ka sɔn ciden ta ma. Maa ɲuman ko tɛ ta bɔ koloko la k'a fɔ maa ɲumanden tɛ tiɲɛ. Tiɲɛ kuma tɛ, maa ɲumanden bɛ tiɲɛ, diɲɛ bɛɛ maa ɲumanden. Siya jugu tɛ yen. Ala ko inna akramakum indallahi atqakum. Ala ma ba Ala yɔrɔ min bɛ siran Ala ye ka tɛmɛ aw bɛɛ kan. N'i ye mɔgɔw da Ala ye siran na, awa, e de ka ɲi mɔgɔ tɔw ye. Nka k'a fɔ bɔkolo de bɛ maa ɲɛ, ayi. Anw ka siya ye siya ɲuman de ye, ninnu ka siya ye siya jugu ye, o tɛ. Ala ye siya fɛn fɛn dilan, ɲuman b'a ra, juguman b'a ra. Min bɛ fisaya tɔw ye, i ka Ala kɔ, n'i cɛsiri Ala ko la ka bila ɲɛfɛ, n'i bɛ ɲɛfɛ yan, sini i bɛ ɲɛfɛ. Ni maa min bɛ ɲɛfɛ hali jahiliya waati la Ala ko la, ni fana a ye ɲɔgɔn, a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ko la, hali bɛɛ de bɛ ɲɛfɛ. Nka n'i bɛ ɲɛfɛ jahiliya la, ni Ala ko nana, ni i tora kɔfɛ, o la i bɛ taa kɔfɛ dɛ. I ka siya tɛ se ka i bila ɲɛfɛ. Wa Abi Lahabi mun y'a daraja bin k'a sagi kɔ? A n'a ka Bani Hashimiya, a bannen ciden ma min kɛ, o de y'a mako sa. Ala ka hakili ɲuman d'an ma na.